L'Amérique cakɛda min bɛ sanfiɲɛbaw kɔlɔsi i ye laseli kɛ bi juma sɔgɔmada joona na k'a fɔ ko ouragan Ian bɛna na kɛ sanjiba ka saramabi ka jigin l'Amérique bayan fanfɛ marayɔrɔw bi tile tɔ kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Caroline du Nord, Caroline du Sud ani Virginie marayɔrɔw kan. Floride kaw fɛ yen nɔ lakana baarakɛlaw bɛ u seko damayira bɛɛ lajɛlen na yaasa ka sanji kasara Ian cunna minnu kan lakana mɔgɔ 12 ɲɔgɔnna de fatura a senfɛ. Joe Biden ye laseli kɛ alamisa don na k'a fɔ ko l'Amérique tɛna sɔn Rusi ka laɲiniw ma Ukraine jamana yɛrɛmakɔrɔɲalen dugukolow minɛliw kan. Biden ye Ukraine jamanadenw ka kalataw a waleyaw ka kɔn kosɛbɛ ka tila k'a fɔ ko a jaabiw labɛnna Rusi jamana fɛ. Corée du Sud, l'Amérique ani Japon ka lagɛri sisikulunbaw wulila bi juma la u ka san 5 tɛgɛ di ɲɔgɔnma baara lajɛli baara fɔlɔ kadiri kɔnɔna na ka da Corée du Nord ka gɛlɛncibagabagaliw kan. Il Pacifique ni l'Amérique jamana kuntigi Joe Biden ka tɔnsigi fɔlɔ senfɛ a ye $1,810 ɲɔgɔnna dɛmɛ laseli kuraya u ka baara ɲɔgɔnyaw kadiri kɔnɔna na.